بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Maman André. Abdou Korobron. Ma foi Traoré Traoré. Abebsegafo. Abebsegafo. Traoré bora Tramagane lable. Ni ko abicogol jumene bi ku chogola folo ne o jamana o ko bi chogol to famude ni ko abicogol jumene ko do folo. Po e folo yini ngani bike. Ne ko alhamdulillah mi barka dalay. Ni bashi kakane ni nan kakne hagilla ngulan seram flene ko kuma. Bashi fanati demala. Donc na folo e kane donc alhamdulillah bi. Bashi fanati demala. Bashi demala ne bo kuma so. Ala kana bashi ke. Am barka dalay wala. Jamana mo bechugori. Jamana ko na bi limbilambala am fana bi yingi ngala nove. Yelo. Akuma ka jande. Jamana sina akara ka bako ma shi hakika la ma shi tik mo jole fo jamana ko lesa. Jamana bi romina. Ala drum se kambo. Oche. Donc ala kambo. Akoy mi romina. Blay ajate ka gale. Ajate ka gale. De mamano ko ni sanche na jazze kalola. Oche ni sanche na anga sai me nga chen. Ame do ke ala kana chen. Ala ka andeme aka nema ne aka makari barkala. Note ku gelale no kusube. Iye kuna funu lame kabo mali chamanchela ni mali koronfe. Abla masiran kusube. Jamana ni masiran. Nga koma gela chugo. Atitaka ala ka sida. Ami halsa ami to ala ka nema ni koro. Ayo ka ka kandeme. Comment fla de bien? O de banga jamana ko la sisan. O jumani jumai. Chokoroba do konema. Koni nyina chokoroba kulu musiki ferela. Koni jekuma de kumbora wuli garbasala. O tiable fem dalendo. Ala dalike ala fem fana do nyogon kasi kono. Abina fo ala kuntigiyaw de bla ka fewn da ka kuntigi ke nyoy abina fo fen da fe to kuntigi adamaden chomina ibaye ka fo ko da fewn fana kuntigi jakuma fana ale fana kuntigi nyine fana ale fana nyine ka kuntigi sabula folo iba jasna jakuma bi balo nyine la jago ya nyene bisira jakumanye mimi se mina ablay o bisula ayo o yaramadi ya tableau nam e fem bisila do nana ablay abigelea ni yabla aramadi ya mine kono ibaye ka foko ko bala lemi ko sudalen sa imona ko laben chugo nam ni ko do balla kana ablay akagele ika kuka to achugula ayo isa misali min tawla sisa ni Allah be sa fo min ni ke ala kan kishi ni farga na bla la dun ndesa to fle ika ko atabulot na fale fien donala o te fien donné esika to la ou bien farga rete ita so ni ko do bi sika balika na sa minga teli ka kubulo dalen yere do kubulo dalen to ifolo kata ko ballena ayo mbako jeni muye ko ni tar dugu minne ya so dugu tige bakroni ye ko hali kala ni halike o dugu ko warate waralin kala te surgute oche yable aw ni ko bu chugula ko do manga ke aw ni ko ba chugula ko do manga ke wala ko ni tar dugu minna ko bakroni dugu tige ko kala ni halike oche ko warate o dugu la waralan kala te surgute suruguni wara no be balo bade la ablay Allahu akbar oni bay masala yoro waslo ko tu chugula blena bay Allahu akbar ayi ni ko ta chugula ibi ko do di ya fam e moy ka ko do ke kuma do la wona re chugula ou bien do yoro do la o waso ko de tu chugula Allahu akbar ya fam ni ko ta chugula ibi fenchama ya ablay ayi ala kan kisi amina bo mali bo chugula comme ko ta chugula am ko chama de yeso mali ko no bi ko tu chugula o che ami ko o de kama mi ko chama yi ami fe chama me ami ko temen ko chamana nam kaso shita ke jugo yi o ko de tu chugula kana bali maula ni ko seknu chugula sisa fe chama mala ka ke o lutika blay ay bismillah maman André ablan dan bi tarata yi nam o tukalo klim kwa ani nani soro samba fulani mo gani kile nam
fasiri bo koni seben ke fasiri ke fu kuna amna laje na sara ka firete folo do fo maw ye wasa family ka sara sura ko do la tubarakallah amada men gafa mun toge Mali tribune anga tribune kanya aywa akumalendo critique me bon ko communicatif kuna sisa to ko ba abolo sande Touré ko mamunu bi kuna funi kulu ni kuma kunta chama fo bololo sanfɛ n'a bɛ wele nazarkan ko cybercriminalité ni fiɲɛ caman minnu bɛ se ka yiri ko la sariya siratigɛ la ko kiiritigɛla in kɛmɛ ka maa caman ja tigɛ bi a bila dan a jɔ don depuis a y'a daminɛ dɔw bɔra la o de tiɲɛ o tɛ ko fana natɔ o cogo la ye fanga de fanga jɔ o ye tiɲɛ an ka kuma don sisan ni ko to cogo la i bɛ ko dɔw ye voilà ko sɛgɛnna ka n'o cogo la maa wuli depuis a y'a daminɛ ka mɔgɔw don kaso la mɔgɔw y'u kuma cogo dɔn i b'a dɔn ne bɛ to k'a fɔ kuma dɔn ko Mali gɛlɛya tɛ maliden tɛ Mali ɲɛmɔgɔ de don kuma banna ni ɲɛmɔgɔ tilenna a bila yen c'est à dire jamana bɛ tilen n t'a dɔn ɲɛmɔgɔ tilennen e bɛ ko wɛrɛ kɛ cogo min na a se ka kɛ o bɛ kɛ cogo di nin tɛ ko tilentɔ ye yan wa o don ɲɛmɔgɔ ko de don a bila ɲɛmɔgɔ ko don ni ɲɛmɔgɔ ko bɔra an ka jamana in kɔnɔ sisan maaw bɛ lafiya Kucala ko kɔrisɛnna 21 jate k'olu y'a jira k'a fɔ k'u b'a la u bɛ camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don parce que kɔɔri kɛra 56 ye le reporter ayiwa jira se k'a fɔ INPS kɔnɔna na ko gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ ka sababu kɛ musaka dɔw tacogo ko ye k'u ma kɛ a kɛcogo la ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na ko fiɲɛ foyi ma ye ɲɛmɔgɔba la ni o ye directrice générale ye madame Sidibe Zaminatu Sise ko ale fiɲɛ foyi tɛ ko ninnu na Gabon k'olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko maliden minnu bɛ yen nɔ olu ka ɲɛmɔgɔ ko hukumu kɔnɔ n'o Haut Conseil des Maliens l'extérieur ye ko Abibu Sila tɛna se ka kɛ olu ka cɛbɔ ye u ka tɔnsigiba min kan ka kɛ Bamakɔ yan nɔ kɛnɛ kan ɲɛmaaba yɛrɛ o awɔ ko Abibu kun y'olu ka cɛbɔ de ye a faamuna gafe mun tɔgɔ l'indépendant ale ye mun sɛbɛn bi sɔgɔmada in na Sumaworo Boyi Mayiga n b'o dɔn ale y'a hakilila di finitigiw ka minɛ san min kɛra n'a kuma ciyalen don ani jamana ɲɛma ka pankurun ko a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Cour suprême k'o ye a ka kiiri tigɛ kabi mars kalo tɛmɛnen ko o kiiri jaabi de bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen datugu k'ale fura dɔn an ma deli ka jɔrɔ nin ko in na awɔ aw dun m'o fɔ an ye dɛ ka kiiri tigɛra an t'o kalama a y'a fɔ dɛ ko ayi ne yɛrɛ fɔ ko an kun t'a kalama ne yɛrɛ fana t'a kalama o y'a sɔrɔ o y'a tigiw cɛ ne yɛrɛ bɔra nin kalama sisan ne ayiwa Yaya Sangare Adema PS ɲɛmɔgɔ dɔ don ale tun bɛ Adema ka tɔn ka baara dayɛlɛ kɛnɛ kan Gawo k'a jira yen nɔ k'a fɔ ko foyi tɛna Adema bali u ka fanga ɲini san 2022 kalata nata ninnu na a bila an dani cour d'assises ka Bamako olu ka kiiribulon ta ko 2nan hukumu kɔnɔ ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maafa wale 10 jateminɛna ani dɔw fana bɛ yen nɔ ka mɔgɔ ni kɛnɛ karaba ani ka waleya dɔw ye waleya dɔw kɛ min kɛra sababu ni maa tora la o wɔɔrɔ jateminɛna ani ko dɔw yɛrɛ fana ye jokina dɔw lase mɔgɔ dɔw ma o min fana kɛra sababu ni olu fana fatura ko o 16 fana jateminɛna a bila an dan info matin information b'a kɔnɔ ala y'a jira k'a fɔ ko kimɛli min bɛ to ka kɛ san o san n'o a wele ko baccalauréat malien ɲinan ta ko baaraw kɔni b'a la ka kɛ wa ko a lakanalen don ka ɲɛ kosɛbɛ a bila an dan fanga ɲɛma docteur Shogel ko Kala Mayiga ko ale ye coronavirus boloci ta ko 2nan baaraw ninnu don kunun ale yɛrɛ y'a boloci wa ne kɔni ye jaa min ye a tun bɛ ka dɔ boloci non n b'a fɛ ka n'ale yɛrɛ y'a boloci n'a y'a boloci a bɛ se ka taa wala an bɛ se ka a kɛ a kan n'ale yɛrɛ m'a kɛ a bɛ gɛlɛya an bolo parce que n'i b'a fɛ jamanaden ka mun kɛ e ye jamana ɲɛmaa ye e bɛ kɛ taamasiyɛn i bɛ kɛ misali de ye i tɛna i jɔ k'i kuma de a y'a kɛ dɛ a kɛ an k'a ye ni fɛn min sɔrɔ an b'a kɛ ne kɔni m'a ye k'a y'a kɛ dɛ voilà a bɛ se k'a y'a kɛ dɛ ɲininkali don mais ne kɔni ye jaa minnu ye ale t'o la voilà n y'a kɔni a yɛrɛ bɛ ala ka dɔ bolo ci non ale yɛrɛ ka ci a yɛrɛ ta ci n'a yɛrɛ ta ci sinikɛnɛ an b'an ta ci l'indicateur de nouveau
ko sira mina ne kundu banyagala ni bankas ni wache nga ko sira lablara ami o ka chuwa ka nyefo mo ye ka kuna fundo sira makunu wala dafe ka foku bamachi nu yira dugun dowla wala ku kunda banyagara kan ni la kana sawt bo kulu wankana ko ala kan ga fere mun tike aywo kulu tike sabula ajira ka fo bamachi nu kunda lendo u chaman badin ku yira mutuka wala ku kunda banyagara kan tuwarigal awo akilla mala somne o shuwa yable ku bunte san fedra bana usra manu misa sabe kale nyade bamachi ko kelen hukumu kono sahiri ko mam wele ko Abu Walid nam ni aleye Sahrawi ko aleye groupe État islamique sigiba de o ko kuna fundo ajira ka foko afana ke ka fara bina ka ni Niger ni nyache ala ka fa ko kuna fundo jira awo bole ko sami talike utugalo klita ane duru temene manga min temena Mali ni Senegal ni nyache sarakan tamako kumo kono nam ko Mali tama kulu dobe Senegal ni watla wasa ka seka ko sigi sekin korola sabula sarakan tamako gulu gala bala halsa jamana fly ni nyache bole ko maître Cheikh Umar Konare ada sementia ka foko do woli chado kele chewla ko o manga asira sabula ko de motna tu afia bada ko an kan gan labe wasaka anyere lakana abla andan nam Nouvel Horizon ala jira ka foko sida o ka sorna do manu mediatira le kan gana jatim na ke chama jafkan tabulu langa jamana kono wati na tanuna ko nga ka ko unye kulu kan ne mesigeno jamana rekonda no ye comité local de médiation nam oku bala ka mawu kumbe classe politique ton wasaka seka hakilo faranywa ka chawanje fanga ko instrat kela o kenya baka ko la jira saka foku gelami mbe uluka ni uye shini wa kwa kewale jugu ye ko jamana nyema manga sumane no akula oku uma ben uma ablay andan o même talike ajira ka foku cour de la de justice da sidaola ko Mali jamana ni asimi wele no fangala idno o ka sawke badawni mo wan ka Allah halawi o maître Cheikh Umar Konare ajira ka foku sharafute sidao bulu ka jira ka foku biska feno wajibiya Malika ni tabulo nunu kan abla andan nam leso ale ya jira saka foko kimali bagalura ko abala ka teme iba foko iko kimali ma chama to donda fo nyogonda ma chama bodo nyogonda niko kimali mo fa mo kimani examen bo maragana mani yo fo bo mana chama to do iba fo examen mo basirala nyogonda mumbe nyogonda mbe kala no nyache ko ni awul ko bagalura ko ale baro bala ka teme chuko nyuma badila ablandan ka soro ko gramo ko grebla bon abina wala wala karambo no klale bi soro ne sen aywa sabula anye ba munu na ni kuna fonu munu ba sena e wori ko te ya ni wori ko bi ro min na farale bi ochi ayo ko coronavirus bolo ci fana ta ko flana baro damna afro basketi chekunda ko malni Nigeria bina masaranga shoketala aywa d'accord ala ka seba dama amina ne jume arc-en-ciel la jira ka fo ko fenchaman bala ka fo Seydou Mamadou Koulibaly man wati laban nuna bon mimbi talike ka fo ko logement social mun dira tabakoro ko ye wale do ko no na nyana chama o ko ma ko jamana nyama kala tan nyakoro ko mo bala fe ka ne chei soro busuma ban ka togo noko ti ka soro ni afiente ko nuna wa tentu ko la ni kambo jona ijugu ba katige o chei ni dalandi yero la ni bi kambo ni kambo juma ni dobe fendo be bo fole Malido am ñu ngondo yam matu kuma ganzo aywa fasiri wa kema ko ñu ngan la amena ya mama kuma gaw oche politique dam na ne fona mi fon fa ni dona korokara ga tono korokara wu ki yorodo wu ñu ci yorodo est ce que to la aywa fasiri wa kema ko ñu ngan tomi bla nam ko anaka nu wa feka atoko cien ka so no te ko nuna ñini ngani be nyafoti même talike sira kantama ko gelami be alla ni wati nuna ko sira ko nyamo banu directeur général de routier ko ale nyafal do ke ko nu sira tikela ablandan akadla dro yero akasira dula ko kuma chama bla
ayiwa o bɔlen ko sa ɲɔgɔndan min bɛ sen na bila ye ko kalanden 182,000 ko olu de cogoya sɛbɛn don ɲinan bac kɛnɛ kan bila yan dan. ayiwa ala k'o gɛrɛsɛgɛ dɔ la. amina. ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka naati diya. o ye tiɲɛ. ni karamɔgɔ ko u bɛ grève la u ye taa dɔ ta ka na u b'u tɛgɛ nɛmu a kɔrɔsɛ yɔrɔ fana n'u ma taa u b'u tɛgɛ nɛmu. aw kɔni sɛgɛ t'o la dɛ. kuma ka ca dɛ. a kuma ka ca. bon janko sen ta yɛrɛ fana kuma ka ca parce que sariya tigilamaw yɛrɛ t'a la ka ɲɔgɔn faamu ko in na. a fɔra ko Asimi ye ordonnance min ta k'o ye article 39 ka baara jɔ n'o ye ka loi in abroger. nka sariya tigilama dɔw fana b'a la k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ de y'a fɔ siɲɛ 2 ne ka jatew ka ɲi k'a fɔ ko loi in bɛ ko sariya in b'a nɔ la. a b'a nɔ na mais a tɛ waleya donc o t'a nɔ na sa. k'a sɔrɔ ni sariya tigilama dɔw fana ko loi in tɛ yen a ka baara jɔra Asimi ka sariya in fɛ. kuma banna o b'u ɲɔgɔn dɔn. laban o b'u ɲɔgɔn mɛn. parce que n'i ye Asimi ka sariya in kuma n'i ma fili article 4. o kɔrɔ de article 39 kuma tɛ sa an ka ɲɔgɔn nɛgɛ sa. voilà a banna. kuma de bɛ yen. voilà. mais Choguel ne bɛ se k'a fɔ Choguel ka kuma in kɛcogo. o de ye siga don maa caman na. sabula Asimi ye sariya mun ta n'i y'a lajɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ article 39 jɔra. i y'a faamu. Choguel k'a ma jɔ. nka ni Choguel ko k'a ma jɔ ale min ye fanga ɲɛmaa o ye faamu cogo. a kɛcogo b'a jira na ban. k'a ɲɛ jira an na. kuma banna n'a kɛcogo fɔra ekɔli karamɔgɔw ye. n'u sɔnna n'a y'u kun minɛ kuma bɛ ban. sinon hali ekɔli karamɔgɔ ninnu ka kumalesele y'a fɔ ko sigikafɔ kɛyɔrɔ la jamana ka mɔgɔ minnu nana olu y'a fɔ ko article 39 ka baara jɔra. kuma banna. nka ko olu fana bɛ k'u pro Choguel ka kuma in de kan. a ko ɲagaminen don a bila yen. d'accord i yɛrɛ ka fɔlen a n'a ɲɛnabɔ a b'a ɲɛnabɔ cogo dɔn. yanni Bakari ka na bi an bɛ 24 août la 24 août a bɛnnen don mercredi dɔ de fɛ 1965 Modibo Keïta ale tun ye président ye k'a sɔrɔ Cameroun président Amadou Ahidjo tun bɛ an badenya teriya la an fɛ yan u fila ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka taa Jikɔrɔni Para usine dɔ bɛ u b'a fɔ usine céramique porcelaine u taara o inauguré ɲɔgɔn fɛ o usine a dira ma Fufalaki Corée du Nord fɛ o usine an tun bɛ Acheti Baradaw fɛn fɛn bɔl an b'a bɛɛ dilan yan mais o usine cɛ o y'a fɛ dɛ. o usine à 65 ans an mago tɛ foyi la ni tu connais les porcelaines quand même a ka Acheti wo a ka Makɔlɛ wo a ka bol wo a ka fɛn bɛɛ an b'o bɛɛ dilan an fɛ yan a sɔngɔ ka di fana. cɛ. ouais parce que n'a bɛ dilan an fɛ yan na sɔngɔ bɛ nɔgɔya. mais sisan o si tɛ. kuma ka ca. a bɛɛ kɛra n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di sisan a kɛra souvenir de ye sisan. an ka usine bɛɛ de cira an ka usine bɛɛ fɛrɛ la. ni mɔgɔ min nana fɔ tɛ tariku dɔn a bila ye i t'a dɔn yɛrɛ ko nin fɛn ninnu tun b'an fɛ yan. ni tun b'an fɛ yan. ko ni tɛ tariku yɛrɛ dɔn i t'a dɔn. i t'a dɔn. voilà voilà. a kuma ka ca. Tarawele. Jite.